Bébé. Eh, gada. Non. Tellement a cɛ ka ɲi. Ma ye. Awɔ. I n'a bɔ nin de bɛ ou bien? Walayi. N'a bɔlen don dɔɔni dɛ. I ɲɛ t'a ɲɛ la. Eh, Ala. Non, nin bɛ kɛ balontanna de. Nin, o bɛ kɛ balontanna ba de. Non, e ɲɛ t'a la. An t'a gɛlɛnkala la. Eh non, n ka fiston. Dentigiya ka di dɛ. I m'a ye. Joli bɛ min? Eh, le petit fulakɛ. A cogo di? C'est comment? Kɔri baasi t'i Ça la? va? Ko ka ɲi? I ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Ah. Aba. Ko ka ɲi? I m'i faamu walayi. Baasi tɛ. A ka ɲi kɔni. Ah, a ka fisa Ça dɔɔni. va? An ba. Ok. U bɛ sigiyɔrɔ d'a ma. A fulakɛ a kɛra tile 2 yɛrɛ. Walayi. a Kɔri kɛra baasi t'i la? Walayi, baasi Cɛ an foyi. tununna ɲɔgɔn na o. Wa dɔɔni. Ah, Ma n taara n ɲuman taara n ɲuman nana. alhamdulillah. Walayi. Oh, l'enfant. Nin ye n ka L'enfant fiston ye. Ah, sɔn filɛ sa. Ii, pati. Fulakɛ. Naamu. Ah, mɔgɔ den bɛɛ tɛ k'i yɛrɛ ye dɛ sinon. Ah, nin den. Ha, nin ni maninka bɔlen don dɛ. Ko jumɛn? Maninka. Ani maninka bɔlen don. Walayi. Ah, ko mɔgɔ caman fana b'o fɔ. Ah bon? Mɔgɔ den bɛɛ tɛ k'i yɛrɛ ye o. O de don n fana ni maninka ye terikɛ ye walayi. Pati, a nunkala maninka nunkala. Awɔ, u b'a fɔ walayi, u b'a fɔ. Ko maa maa bɛɛ ye fila fila de ye diɲɛ kɔnɔ. O bɛna kɛ ah, ayiwa baasi tɛ. Ah, Ala ka ko sabati. Non, nin ye n den de ye, nin ye n den de ye. Baasi tɛ. Ah, fulakɛ est ce que ne ka sigi bɛ mɛn? Ah, mun bɛ taa? Ah, barisabula ne muso y'a ɲɛ kuminɛ kɔrɔ cogo min na nin ye. Ni den minɛ, ne bɛ taa fɔlɔ. Eh, cɛ, n ka cɛ, i fana sa. A ka ɲi tan. I muso ka ko dɔn. Maa t'a dɔn ni arankini dɔ bɛ yen. Ee, n ka cɛ. Ah, barisabu a y'a ɲɛ kuminɛ kɔrɔ cogo min na. Mɔgɔ bɛ don mɔgɔ gasi la ka sɔrɔ i t'a kalama. N ka cɛ, i fana sa, i muso ka ko Eh, dɔn. ne ka cɛ dɛ, an bɛ bɛn waati wɛrɛ. Han? An bɛ bɛn waati wɛrɛ. Fana sa, i t'i sigi dɔɔni. A bɛ kɛ ten, an ka kɛ waati wɛrɛ. Ah. Fiston, non, ni i ye san 2 sɔrɔ dɔrɔn, n bɛ t'i inscrit centre. Non, e ka kɛ balontanna de. Balontan sen de b'e la. Hein? Non. Eh, ne ka Musa. Bébé, e ye mun ko de kɛ tan tɔ? Ne ye mun ko kɛ? N terikɛ bɛ na n fɛ yen, i b'i ɲɛ kuma a kɔrɔ. I E fɛnɛ sa. tericɛ nin tɛ mɔgɔ sɛbɛ ye sa. N'e tɛ yen don min na o tɛ na. N'i bɛ yen don min na o bɛ na. O ye mɔgɔ sɛbɛ ko ye. Non, bébé, olu dabila bani. Sisan an b'a fɔ ko ne ɲɛ kumuni b'a kɔrɔ, ne ɲɛ kumuni b'a kɔrɔ cogoya jumɛn? Mɔgɔ sɛbɛ tɛ. Olu dabila bani. Ne terikɛ sɛbɛw de don. N'u nana, i bɛ ne minɛ cogoya min na, i kan k'u minɛ ten de. I fɛnɛ sa. Mɔgɔ sɛbɛ tɛ ninnu ye sa. Musa. Eh, fulakɛ. Ne ka cɛ. I y'a kan? Kan jumɛn bɛ yen? Baasi tɛ yen I nɔ. ka kɛnɛ? Ma. Ala, i ni fama. Aa, maa kɛnɛ o de. Ah, maninka. I fana i mɛnna i la wɔyasi na ka kɛ taa ye ko taali bɛ ko senni tɛ i kɔni k'a lɔn o man ɲi. Eh, mais a bɛ kɛ cogo di? Aa. Diɲɛ ko de tɛ yan. Fɛn l'o de a b'a kɛ ɲɔgɔn ɲɛma k'i ye wala wari ɲini na i fana y'i hakili to i muso la i kɔ. Awɔ, o fana kɔni ye tiɲɛ ye mais ni wari in fana ma sɔrɔ est ce que mɔgɔ bɛ se ka occuper muso in Aa na? tiɲɛ le tiɲɛ le sira di ale. Wala a diyara a diyara. Aa i la denkɛ o di. Aa Wala, nin ka petit nin. aa n ko di sa. Awɔ. Aa k'ele fulakɛ. Ne ko den ye ile den yɛrɛ le di ba. Ah, maninka, n muso m'o de fɔ n ye. Mɔgɔ tɛ muso ninnu ka ko dɔn. N'u m'u diya ye, i tɛ se k'a dɔn cogoya si o. I muso wɛrɛ f'i ɲɛna k'i den de bɛ ile mɔgɔ yɛrɛ ko ɲɛɲini ile fana kan k'i den de bɛ. Eh, maninka, a m'a fɔ ko ne den de don wa? I bɔra den ye kɔni ani i bɔlen tɛ fewu ni ala. Ah, maninka, i bɛ ka mun de fɔ? N y'a fɛ ka f'i ɲɛna le n'i y'a ko ɲɛɲini. Ka ko ɲɛɲini cogo di? I ka ɲɛɲini n'a sɔrɔ den de bɛ n'i den tɛ mɔgɔ tɛ se ka muso ka kuma bɛɛ minɛ k'o to yen nɔ ten i y'a ɲɛɲini la le. Cɛ, maninka i fɛnɛ sa, e bɛ muso ninnu ka ko dɔn. Ne b'a ɲɛɲini cogo di? N'a ko ne ma ko n den de don, n den de don kɛ. Ee, n'a furulen don ne de ma. A b'a min f'i ɲɛna o le bɛ. Mais o de don kɛ, n muso de don. Parce que n kɛlen don ka confiance de d'a kan. N b'ale l'o di. Ɔn. Ayi fɛnɛ fila ayi a mɔgɔ d'a fɔ k'a i ka kɛ ko a di to a ka kegunya la k'a nalo. Aa k'ele ile yɛrɛ ɲɛ la n'i bɔlen tɛ. Maninka. Ɔn ee Sami ayi di. Ça va. Tana t'i la. A y'a kan. Eh chérie, maninka, mɔgɔ sɛbɛ de koyi. Ɔn walayi. E tun tɛ yan, maninka tun bɛ na ne filɛ yan. Wula fɛ sɔgɔma, hali ni su le ko la ni san nana, maninka bɛ ci yan. Walayi mɔgɔ sɛbɛ de don. A ɲɛ la i bɔra muso sɔrɔ. A di dayɔrɔ ɲɛnama yɔrɔ bɛɛ ka n'i ma ɲɛni da ɲuman la a kɛ ala bɔra muso d'i ma ni ha ni ala. Maninka e tun bɛ si yan. A ka sɔrɔ san di nala i b'a wa k'i waso san di gosi sira rɔ. Ah, ok, a faamuya. Samira, e ka taa. Samira i la ko nin ko ɲuman de ha. Ɛɛ, maninka, E m'a fɔ ko ka den in ko ɲɛɲini wa? An k'o fɔ kɛ. Hakili la sisan den in ko in bɛ ka ɲɛ sɔrɔ. Ee, ɲɛ jumɛn ma cɛ, o ko bɛna teliya han. Ɛɛ, maninka, a ɲɛ bɛ ka sɔrɔ. Ɲɛ Den in fa ko tɛ yan. Ɔn. Ɛɛ, hakili la a ɲɛ bɛ ka sɔrɔ sisan. Ee, kɛlɛ fulakɛ, ni m'i la k'olu walawala ka bɔ ɲɔgɔn na, an tɛ ɲɛ ye la. Ɲɛ jumɛn ma? Ɛɛ, maninka, kuma caman tɛ nin na koyi. E m'a fɔ ko den ni ne bɔlen tɛ yan? An E k'o m'a fɔ fɔ ko ne kɛ. k'a ko ɲɛɲini yan? N b'o fana Ɔ, fɔ. ɲɛ bɛ ka sɔrɔ a la o. N ba, hali o di.